matega fo o ba de mbe anu ni sabade ba inkono ni ngoni famuna hal no ya so wa dengu ye lamini parce que mo fo lamini ambil mata abu akaboida sino kwani bana ni mama ndulu yesa kani benga zesini ke ukusoko bali ni chemna kudalo ni yakilinga shi yaso chendo wako alaka nyagala SK Couture 73 73 21 83. Baby, eu quero que Kari. Kari saba. Diga kene? Sumo be. Budu on modu. Bega kene. Ifanina. Wala bere. Aba. Aba. Ora di. Ambara tana. Basi tana. Crazy. Aba. Abon je. Ya. Ante. Dua kono mo ko. Basi. Baby. Basi poti. Aba. Oro abora. Ara godala. Masih. Bismillah, ai dodi. Yung korotia na kuma mano ndo. Lamini wala. Akuma kwantina ko boku na kana chini fitini ndio kwa nafoka sura kashi. Hali kapo kiina na bwana ubebe kwa mpe kapo kiina na chile we munjile siku. Maka mkibisi. Kari, yara ba kala maunga barana mbe chugo ne. Kadi ro mbe semaine bere ke barala. 2 jours dans le bango, samedi et le dimanche. Donc samedi et dimanche on a fait un fin que à Kemano quoi. C'est pour cela comme on y baby ma délégué il y a profiter quand na yemba yiraula qui me no ambo ke weekend kono pour que on me sega sigi lundi on se la tabaraka la quoi. Voilà, elle est barala. Mais ika okuma befa. Ale to were bere baby ya. Kadi okay atokate baby njanya mo ko do baby de to dumani wala sa ina na yano bina to don ku ya me ga to ere fa atoy go amina da to ga amina ta o tena so do tena manche saba ninko tene ore chegansa vous êtes très belle o la keri ere wala sala jinati vous êtes très belle numere Lamini na makeri ni tu wa mpoka na ni kunteto kari wala como gera bina munayo abi kuma tugami neta fa wo joga mai ala ti doga mai sa
On ne nous barre Duba de Colonel. Duba, on a ni antiqué. Figure de femme. Kari dogalmente. Era bakalama ni mo fe biyola. Ni ma ira kuma kana. Ibse ka ira ke wale la anta odorone no te dogalmente. Ne muso ka dogalman site na sega sema. Lamini wala. Muso kana famu. Ke e kon kana sega famu. Okuma e masega I waso mu washira fibi na ko kibini waso na kibini ni muso ka feira de la wala na ko expliquer les choses c'est possible. Atene ka dore fo. Otene ni esa. Nkoro na digiri la ibe ya famu. Ya me. Femi e mu ko sentelia ko kam yi dala telia. Ntu me fe nkoro ka kiano. Maseka kuma benya. Na manya ka le kiano. Maseka kuma kuntike. Nana ka benaye. Afle aba kuma benya fo. Na mana ka benaye fere. Ite nana kise asulo. Okoni. Bashite. Kari ni hakila ko bwa fatura be sanda na bande. Lamine. O sira nyini ngal kuma. D'accord. Dans ce cas bwa fatura ka furu saba nani yonto. Bwa fatura ka du jole mbo sola. Ko sababi en du belebele. Ya ya na bo. Bishi uni saka obelo. Na kabi bwa fatura fuko na se bima. E karite. Nkoro yarete. Ngo shide masega ko Lamine. Wa ko bwa fatura ka ninto. E ni yoro de ni. C'est pas parce que connaît be duguba kono ko ne ninte mfatia na. Bien vrai que ma maman est de la ville. An ngulu la duguba kono ka moye no. Mo fata ikaredo na manya ko fatura. Kalu dama dama temena sankelen flat temena. O tunkanga ne wele ka foanye. Ah Lamini in yoro flene. Ne fana be ka ke dimba ya tigide. Ah na manya na o maseka ne wele ko foanye. Ni era nana. Voilà, nous avons un clan qui est tout comme nous, comme ça, même tani blague. Comment faire? Ika muso mfu ka fa ko du jole do de bi bulu bu village la yamu. O ni ngali folo yi. Njabike. Le cas, je suis pas ton enfant là. Il doit donner au tifone moi de ayelema. Ni doit on va coucher à la clé. Moi, j'ai pas besoin qu'on y ait un souffle à faire pour faire le village là ou pas. Ali n'y a pas la tête. Il n'y a pas de joie. Les fatigues à l'époque. What do one have? Ni ya du wadu wa be goshenye dala kari ya maso gama ibura muso do donsa wa Lamini mina muso mina klomado kanda ni yeda tugulendu yete iflaga idamara kuroko kuma mina Lamini kuroti gulo ya il faut qu'il démarre dugo kuma mina Lamini duti bolo ya Lamini wa ala so ki boya bala ne ta kalama ke e boadi hey de ya ne du kuma ne ikidam kanita du su tayana nkorote ya no kadinye koma yi tia sabai kadinye anga dafa sabala ana sika kuma ntonya Nada que me basi, não se placer, não se posição. Vou aí seguir no banco, Kanya ima, kasiora jima, oko mimi. Ga, femi ai ki ina na ko katia kla, tie ti bole, afsaba do so. Sa undina. Ami, ne fato kwa nona. Ina kunu. Eta do rai kuma na yawa. Ah? Papa, j'ai beaucoup de sommeil.
Voilà, il binare. Ni yere were ni. Ni mu masiye me bina. Ki taki yere ga wada na ko fere. Aw daka dogoni kono. Ay temena ko bare. Ni corona na. Amiri nyena ko. Ni bla so ko. Haya. Ala wala. Ntinya do yayi ni sababu kamate ni nyogona muso bakoro anga dugula muso juma bi songa ne kibi jonenye bebi ne do dugula ga ni mo bi mina abasu funa falina bina worani nanye suya amalaga ta problema do sanga dia ngoli problema mina sa aha kunu ta kun korola ko bitaka na ka wuro korole de nyame ikatelia sino mbe po shore ni boutique tiki bela Akai ko sobe nkono de maali ndu doni e ko na mi suro ko mo gangu e suro e dumini ke ka dumini ba ke ni ah ifana sa ngoro ko bi mi ka girini ni to ko di o fana mo fe to ni e ma lamini na kamedi lamini ko mo lamini na ko bua fatura ka duto ko bua fatura ka foro minto hali bua ka babi ko ka bele jelen clan lamini do fo lamini yere donte on fe wo sango madre ka tase clani ko mo lamini yere join e ba do wa ngoro e ma mi no ne be se ko don wa clani ko mo bia aywa ale ka dugubo kono sigi akeme ka hakili nyami de no amati ke dawda nan sigira mina min fay ay rabinu na la sona bi sigi pantro ka vile ka bo yoro do lati anti sido mi sido kan yi siga ngunati ko bo sara aka fe ngatla ninga tlata ninga obsega nya tuudi anya soro mandi tande kana te ndoro mo sega ni jote ndoro ke boade ndi dire boade du mo bela jele yo do na la sona ninkoy ambitla ka nyina akanyena bode na la sona be ekike ko nera be dono bleni kelenta parce que akoti nyemi ko alaba be koyi akakete nera na ala sona mina dono bleni kelenta ko kemwe ko ko to korole ndo ede ti jo folo ti nyama jo ba aya maste mati ko to ko aywa nyama jo folo ngani ko nyi da kam mininda atonga dono bleni ngere eki sabali fu ndo isabali aywa atonga ko nyi fu ngoro na nzige ka kuma nyami mal no do wo fana ki kana giringa ko keti mai aya ya fam nyafa pa nga tutu nyengala ko nyiko pasi fuita no jera sahat ne farasam yo jisi ko to la chaleur là, c'est d'où le gala.
Et puis, il n'y a même pas le courant. Il faut qu'il y ait un ventilateur ou climatiseur. Papa, cette affaire héritage, tiens, on ne parle pas. Parce que, c'est pas joli à voir, quoi. Parce que, parce que quand on va aller surtout nous on y va aller maman dit lui ça on est bien à zéro que on te se gobal parce que ni lui fait il va dans les carnets il va donc tiens les fois de pied boy on lui tenait na tchao a jille be ga bula ambe venna maintenant fora ko ni tiens ba de mbaimbe on veut pour daka mais hal nous tu ya boy dans là ça peut se comprendre. Ne fera pas de n'ouda n'intient pas de bain bega. Mais bien vrai que les moments sigira du bas qu'on on bébangé na eno. Otaïra koka on kanyo rotalo. Mais quoi que nous ami femme. Nous ka fokuté donné. Autrement bama délégué comme fou nyana. Voilà ne be histoire girene. Nous ba ya ma délégué ne ba kamu quoi. Kuma bo yoro de la. Oh poni o tsaka ko femme de. Mais du coup on koroba bi no bébé ne ba don. Bien vrai qu'il y a un village là, mais du coup, on va pas donc. D'ici la folie que nous avons fait justice la maintenant. Il faut attendre. Quand on fait ça, on va du village. Aka sigi ni kwini. Kwa nini? Sika tupane. Nona kuno do. Ubeni yoro irana. Make miye make anwe. Era famana que aboro de mano que boa sere. Ya baro ke tare no sora ya no. Anche. Kari. Abeli. Lamini. Ntinye yande. Ngoro. Korate ganyina ko atika ete ganyina ko baby ne musode. Sungu ta boy. Ona furu musode do. Hali ka suna ni ka farga do. Mais fin do be ne yi koroy. I kan wodo. Mais kana defe aw nana aw bolo bi ñogon kan. Sanga ni wati bo otinye yande. Ni eflega kuma mi fo ko e nana tinya ko kelela. Tinya ko kuma na ya. Lo ku e tinya kuma yi. Ekumi ni boyla. Mais grand frère, on est né ka suna ni farga ne ni nkuni. Oh, cho lo ku e tinya kuma yi. Dia danema ibi nimbla, ibi na soya. Ami muso nyini ka jini. Nitimo waka muso tata. Ikali yera ne made. Koro. Akana se muso goma de. Baby. Et tu dois éviter. Il faut l'éviter souvent. D'accord? Il faut l'éviter. Moi le balai à tout doit là. C'est pas comment faire ces choses-là. Wallahi papa, elle va donner tes jouets de ramener. Sur wallahi bébé ne doit village pas y voir ne me minke. Mais c'est pas grave. Dode angadou. Koron te fen dun tay ça. Eh te madame akadou. Alors nous balader un peu. Am tanya la doni korom. Adia ba yoro jume. D'accord. Bina. Ngora. Boya. Vai. Alhamdulillah. Wabi abana ko. Folo family. Folo ta si yoro den. Nya bu pe. Ha? Eni mu market ya mayo. Amano. Wati koroni. Amano. Ha? Bismillah ko ki baraj nombe. Ngoro. Femi masi na telia. Kanyi garasi. Roche. Lamini.
ale de nana kuma dɔ la an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma. Bismillah Lamini. Nkɔrɔ. Ha? N y'aw fo. O diyara n ye. Wa n y'a fo ni bonya foli ye. O diyara n ye. Na kunu. Min sɔrɔ yan nɔ. O cɛ. N ye kuma kun tigɛ n kɔrɔ Kari ye. Ne ko n ko fɛn min ye mɔgɔ sen teliya. O ka kan k'i dala teliya. Ne tun ye n kɔrɔ Kari ɲininka. N ko Buwa fatulen kana se sisan ma. A bɛ san damadamani bɔ dɛ. Ayiwa. E y'anw kɔrɔkɛ kɔrɔba ye. Bien vrai que difficulté tun bi famille fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye baw ka ko de ye. Lamini i ti a fɔ todunkan. N ko Lamini nan bɛ an dɔgɔya de. A fɔ todunkan. Lamini nan bɛ an dɔgɔya de. I ye fɛn fɔ sisan ne tɛ min fɔ. A fɔ todunkan. A bɛ bɔ yen minɛ fɛrɛ min. N mana dɔgɔyalima na. Kumaw n'a cogo de don komi anw bɛ tubabula baara la. Tubabukanw an da bɛ to ka korokoto k'olu fɔ. Nka n'o tɛ bɛn aw ma n bɛ n dafalen. Baasi tɛ koyi an t'an bɛɛ. Ne ko n ko Buwa fatura n k'a bɛ san damadamani bɔ. O gɛlɛya tun bi an baw ni ɲɔgɔn cɛ. Gɛlɛya ta o ta a bonya o bonya o kɔni o tɛ fa den bɔ a denya la dɛ. O sabula ne ko o Buwa fatura ka se ɲinan ma. Ne kɔrɔw ma se ka n wele ka n lasigi. Ne bɛ min kalama n ba bɛ min kalama Buwa ka furu damadamani bɛ dugu in na yan nɔ. Du jɔlen dɔw bɛ Buwa bolo yan nɔ. Wa baganw kɔni o kuma tɛ se ka fɔ. O baden bɛ yan nɔ. Ni sa baden ba in kɔnɔ ne kɔrɔw ma se ka n wele ka n lasigi k'a fɔ ko Lamini Buwa fatura ka nin to. Awa Lamini e nin yɔrɔ ye nin ye. I ni yɔrɔ ye nin ye, I ni yɔrɔ ye nin ye. Ne ko n kɔrɔw ma n wele, ne yɛrɛ bɛ wuli, n bɛna se n kɔrɔw ma. O sabula kunu ni bi, baara tɛ kɛ anw bara. N bɛ n profiter o la, aw buramuso fɛnɛ ka na a yira o la. Ni n ka bebi nana, bebi bɛ yan nɔ. Comme ça n bɛ fɛ aw k'a yira n na, aw jumɛn ni jumɛn ne bilala ne ɲɛ tiɲɛ la. N ba bɛ ka n makɔnɔ duguba kɔnɔ fɛnɛ. Ni taara n bɛ taa compte rendu k'a ye. Ɲaamɛ a fɔ Lamini foyi t'a bolo yan. Ayi e ka taa kuma kɛ ten koyi. Foyi den kelen a tɛ di Lamini ma yan. Hali meseli nin a den kelen Lamini tɛ bɔ n'a ye. Yanni e ka sabali. Sabali kɔrɔ ye wa n kɔrɔ. N bɛna min f'i ye Lamini yɛrɛ ye jɔn ye. Parce que o ɲini k'o dɔn fɔlɔ kana girin ka kuma ten. Tɔ. Parce que Buwa fatulen kana se ɲinan ma komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min a bɛ san caman bɔ sa koyi. Kabako don. Yanni Buwa ka fatu Lamini tɔgɔ tun b'an ka du kɔnɔ. A tɛ yen. E ye Lamini tɔgɔ mɛn. A tɛ yen. A nana fɔ an ye don ɲuman k'a fɔ an dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen k'o tɔgɔ ko Lamini o bɛ yen. O tɛ yen. O ye kelen. A fɔ kelen. Kelen Gale. A filanan ye jumɛn ye. Buwa ka ban ɲinan y'a san joli ye. E ma na e ba ma na maa si ma na fɛn bɛ pan ka bɔ sanfɛ ten k'i cun ko foro bɛ bɔ a bolo saga bɛ bɔ a bolo fɛngɛ bɛ bɔ a bolo an bɛna tila est ce que ni a man kɛnɛ yan. Lamini ka kɛnɛ. Cɛnni man kɛnɛ. Lamini b'a tugu de kabi Lamini y'a mɛn ko ne ko n bɛna motobani san Lamini tulo donn'o la b'a dɔn a y'o a to duguba kɔrɔ ye k'o mɛn parce que bi diɲɛlatigɛ ko foyi tɛ dogo ne ka moto sanni de ma bɛn Lamini ma Lamini bi tɛ a dɔn fini lajɛ. E ka sabali hali bi ko nin bɛ kɛ ni ɲɛmajɔ ye ni kɔni faamuna hali n'o y'a sɔrɔ Buwa den kun ye Lamini ye parce que an b'o fɔ de parce que foyi t'a yɛrɛ ne la ka fɔ Buwa denkɛ ye Lamini ye mais hali n'o y'a sɔrɔ Buwa denkɛ kun ye Lamini ye n bɛ fɛ ka min fɔ Lamini ye
anw fɛ yan an fara tiɲɛ tilanfɛn tɛ tilanfɛn tɛ ne kɔrɔ ɲaw ka kuma mɛn nga a t'a bɔ ko ni buwa fatura fo ne ka kalan bila ka na ko ne bɛna ba sanga fo la aw ye ne kɔrɔw ye aw sera ka ba suturali kɛ ka ban ne ba y'a ka filiya sigi duguba kɔnɔ bien vrai que aw ba ma ne ba kanu mais aw kana aw ka bila kun na ka fɔ papiyew bɛ yen nɔ ne ba ka furu papiyew bɛ yen nɔ wa n yɛrɛ nana n kɔrɔw ne tun tɛ fɛ a ko ka kɛ mankan ye ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ o de la n nana n'a ye hadamadenya la kari e ka moto sanko a tɛ foyi tiɲɛ ne ye ne bɛ baara la ne bɛ dɔɔnin sɔrɔ nka o tɛ ne fa bɔ n faya la ne nana n yɔrɔ de demander n fa ka sɔrɔ la i y'a faamuya n'an bɔra yan nɔ komi aw tɛ fɛ ka lamɛn hakilisigi la ne bɛ taa dugutigi bulon na wa ni dugutigi bulon m'a ɲɛnabɔ je vais saisir la justice nin ko in f'a ka da kɛnɛ kan de. Lamini ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan n kɔrɔ i hakili sigi ni to ne bɛ nin yɔrɔnin ɲɛnabɔ i hakili sigi i m'a fɔ i bɛ taa dugutigi fɛ yen o tɛ ma bɔ i da awɔ kɛ i tilala ka fɔ tuguni ko i bɛ taa wisisi wa wisisi da don fɛn min ayi ne ma ko aw tɛ ka sɔn dɛ n'aw ma sɔn n bɛ taa dugutigi bulon na n'aw ma ko ɲɛnabɔ ne bɛ taa justice la a m'a kɛ dugutigi o a m'a kɛ wisisi la o i m'a taa yɔrɔ yɔrɔ n y'a f'i ye cogo min a tɛ bɔ ten n t'a f'i ye cogo min o cogo don e b'a yira nafolo k'a fɔ i ye bɔden e ba an t'o dɔn an n'o ma sigi kɛ aw ma sigi kɛ o tɛ ne ka ne ba bɔ buwa musoya la ni buwa t'an bɛ duguba kɔnɔ ka segin ka na parce que buwa kun bɛ taa duguba kɔnɔ o tiɲɛ mais a nali m'a fɔ an ye k'a fɔ den b'a bolo duguba kɔnɔ a ma na ni muso ye k'a yira anw na e ka n'i wuli k'i pan k'i cun ten ka na n'i ka tubabu muso ni fɛn pɛnpɛrɛlenni ye ten a fɔ dabarabani a fɔ a b'a fɛ k'an ka fɛnw suɲɛ n kɔrɔ aw ka dɔgɔyaliman kana se ne muso ma ne tɛ ne ni aw de ye ko ne y'a gosi wallahi nɔgɔ n bɛ ko yira nin na a ma sigi nin donc nin tɛ to tan nɔ a mana kɛ cogo cogo justice bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la fo ne ka nin ko in sama ka se a dan na de taa wisisi la nɔgɔ n bɛ ko da nin kan ka sigi nin n bɛ fɛn kɛ nin na a ma sigi nin n kɔrɔ o to ne ma Lamini kun na waati a y'a ka jama kɛ ne ko n bɛ sɛ bilenman ɲini dono bilenman dɔ ɲini k'a ko dafa nka komi Lamini nana kɛ tan n b'a kɛ sɛfini o b'a ko bɛɛ lajɛlen ban pewu ni ma n bolo bila nin na o b'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ale hakili la ko an ma taa duguba ne taara siɲɛ kelen duguba a filɛ ka wisisi min fɔ ne b'o dɔn a ka taa a ka to yen i ka baara kɛ ayi o kɔni o tɔ ma se fɔ ma n kɔrɔ i ka baara kɛ Lamini a hakilila ye min ye a bɛna sɔrɔ o tɛ quoi i ka baara kɛ Suma tɛ bɔ ka taa sɛfini Anjir. Awo siya suga jumɛn? Ko finma. Siya finma. Dɔ kan ka sɔrɔ n bolo. N'o taara. A bɛ se ka ba kɛ daraka ye bi jɔn b'a dɔn. Daraka an b'o di jɔn ma. Wa ko don o don dilan ko kura de don. Cɔ ni yɛrɛ to Ni kɔni finma. Kɛmɛ fila don. a y'o de d'a ma. O kuma aw deli ka siɲɛ san e bolo de. Bina ka siɲɛ san yɔrɔ siɲɛ ye wa? An tɛ taa? Ko n b'a fɔ. A b'a mɛn. An taa. Ni cɛ bɛna ko dɔ la tuguni. N'i y'a kelen ka siɲɛ sɔrɔ dɔrɔn cɛnni dɔ b'a kɔnɔ. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma.
Sorolea. To. Nina do. Absala to ka barala. Nta giri damo. Aita. Fota. Why are bon? Lamini. Ni yame ibina. Kibira na inyedo anga tiya kola ya. Oya soro bini na. Bi eblos fubla yoro. Hali tini makara. Wa. Hali hinati mi. Imusoni. Yegebe. Ho, na soro ko kenga tiya tamusu. Baby. Iya, Papa. Saya nembak deh. Mula dulu belum belakang. Menu kesa. Sometimes bebe pay no. Nunu aku mana beba? Papa mbila. No, mana tidak. Iya mudina to. Mafudi. Kulin mo kasi sinokoma. Nebe kele tane di mo kama ya. Papa ke. Andi ka tinye ko kuma ndina ngasibi. Baby, nense ka blate no. Nisra ni nune. Kasira. Sibela nisra no. Busona mo ko flo so fembe ma. Papa bi gane lesra ne. Ifardu mankala. Mila. Kuruli titansa. Koro nuka dugu tigira tseka shamboni ko ina. Finalmente ne bitan ne shi. Papa, ne fara koi. Mumila. Ha? Baby. Papa. Papa. Oh, bali ma benyo nyinina. Papa. Allah. Ko sabu ke tinye ko kele. Ko sinyi ma benyo gonfagala. Ko sabu ke tinye ko kele. Angaji jabade ma ukana fara. Begeji jasinji ma ukana fara. O debi na sababu juguye. Ala kan kisi sababu juguma. Jigi chinyana, jigi chinyana badenu. Mali kwalo bali malu jigi chinyana. Ko sabu ke chinye ko kele. Angaji jabali mau kana fara. Ko sabu ke chinye ko kele. Ko sinyi mau benyo gonfagala. Ko sabu ke chinye ko kele. Angaji jabade mau kana fara. Begeji jasinji mau kana fara. O debi na sababu juguye. Ala kan kisi sababu juguma.